Madame Togo Mariam Sidibé, ne Djigia Bon directrice. Donc Djigia Bon est centrier, mun bɛ denmusomaninw bisimila musomaninw cɛmanin t'a la mais musomanin mun fana don kɛrɛnkɛrɛnnen don musomanin minnu n'u falatɔw don n'u famille minnu b'u ka somɔgɔw danyana k'u to famille minnu bolo ni minɛcogo ɲuman tɛ u la i n'a fɔ binkani ninnu sufɛ ani u bila baara la u tɛ sɔn k'u bila ka taa école la an bɛ priorité di olu ma olu kana loger anw fɛ yan Djigia Bon ye centre ye mun bɛ musomaninw yɛrɛ siyɔrɔ bɛ an bolo an b'u ta i n'a fɔ olu ye anw de y'u fa n'u ba ye centre kɔnɔ yan mais dugu mana jɛ u bɛ taa école la parce que an y'a kɛ de sorte que u kana se ka to prison na école bɛ yan so bɛ yan u ka se ka bɔ fɛnɛ ka fiɲɛ minɛ dɔɔni ka tɔɲɔgɔninw fana kɛcogo lajɛ u b'u farisogo u ka y'u yɛrɛ fana hakili ma donc dugu mana jɛ n'u y'u ka mɔni min u bɛ taa école la midi fɛ u bɛ na dumuni kɛ ni wulafɛ école bɛ min bolo u bɛ taa école la donc Djigia Bon fana ye volet fila ye volet fɔlɔ o ye ka taa école fondamentale première année la école fondamentale de o ye maintenant volet filanan o ye après le DF ou bien hali n'i ma DF sɔrɔ i bɛ se ka formation professionnelle fana kɛ i n'a fɔ couture ani infirmière ou bien aide soignante ya minnu ye DF sɔrɔ olu bɛ taa o la an bɛ dɔw ta volet fɔlɔ n'o ye fondamentale ye an b'o daminɛ 8 ans na san 8 na san 8 i bɛ se ka don san 10 i bɛ se ka don san 10 yɛrɛ dɔw ta san 12 ka wolosɛbɛn dilan o la ka tila k'u bila ka taa école la bi bi in na o dɔw yɛrɛ kɛra infirmière ye an bolo bon volet filanan fana an bɛ se k'i ta DF kɔfɛ ou bien bac i ye bac kɛ siɲɛ caman mais i kɔni sigilen bɛ so kɔnɔ si tɛ somɔgɔw ye ka professionnel sara i ye mais an yɛrɛ y'i ka situation lajɛ kalan ka di i ye mais bac ma nɔgɔya i ma an b'a essayer k'o dɔw fana bila ka taa cycle infirmière la olu caman fana tilala an bolo bi maintenant coupe couture minnu yɛrɛ niveau dɔɔni sɔrɔ an b'a essayer k'olu fana bila ka taa ka coupe couture kɛ walasa u ka se ka dɔɔni kɛ u yɛrɛ ye parce que an yɛrɛ ka laɲini y'o de ye muso bɛɛ ka se ka dɔ k'a yɛrɛ ye muso bɛɛ ka se k'i bolo kɔ n'a ɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ka bɔ dibi la musow ka s'u yɛrɛ kɔrɔ fana 2004 an y'a daminɛ ni musomanin 13 de dɔɔni dɔɔni fo ka na se 60 la bi an bɛ mɔgɔ 60 la kɔnɔna na mais minnu bɛ kɛnɛma fana o fana ka ca denmisɛnnin fitininw an b'a essayer k'olu n'a par exemple mɔgɔ dɔw bɛ cahier di an ma mɔgɔ dɔw bɛ fɛn dɔw d'a ma n'a ka ca denmisɛnnin dɔw fana b'an bolo olu ye falatɔw ye an b'a essayer k'a di olu ma dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ fa banna ba bɛ yen mais u b'u yɛrɛ ka so kɔnɔna na o tɛ gɛlɛyaba ye tant que i woloba b'i kɔrɔ a bɛ se ka dɔɔni kɛ bon n'o an ye fɛnw sɔrɔ an bɛ se k'olu wele ka dɔɔni dɔɔni di olu ma mais kɔnɔna ta ninnu de an ye olu ta parce que gɛlɛya b'a b'olu kan an ye mɔgɔ 6 ye ne ye directrice ye ka comptable fara o kan ka assistante fara o kan ani encadreur ani gardien ni cuisinière anw de b'an occuper u la yan nɔ denmisɛnninw na yan mais u ka kalanyɔrɔ kɔni bɛ taa kɛnɛma de ni dugu jɛra u bɛ taa kalan kɛ kɛnɛma anw y'u ka denbaya u bɛ dumuni kɛ yan n'u man kɛnɛ an b'u furakɛ an ye école ko la an bɛ dɛmɛ de ɲini chaque année partenaire fɛ pour que an ka se ka école wariw sara mais kalanko kɔni na an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi parce que promoteur yɛrɛ caman hinɛ ka bon caman bɛ bourse di an ma i n'a fɔ santé mɔgɔw ta ani lycée dɔw bɛ bourse di an ma bon promoteur dɔw fana bɛ dɔ bɔ école wari la an ye olu kɔni bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ walasa denmisɛnnin ninnu ka taa ɲɛfɛ kalanko ta la an b'a fɔ alhamdulilayi wa denmisɛnninw yɛrɛ fana cɛsirilen don kalan na chaque année DF la anw bɛ 100% kɛ bac fana la an bɛ 100% kɛ o bac yɛrɛ musomaninw caman bɛ mention sɔrɔ fana an bɛ stage ɲini partenaire dɔw fana bɛ olu sensibiliser mais an bɛ stage ɲini maintenant minnu ye infirmière ye u b'a essayer ka fara ɲɔgɔn kan 4 5 ka chambre ta u yɛrɛ comme u bɛ clinique fɛnw na u bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ u bɛ chambre sara u yɛrɛ u b'u ka tobili o degelen don ɲɔgɔn na ka ban quoi c'est comme des sœurs donc u degera ɲɔgɔn na u bɛ se ka cohabiter sans problème donc olu bɛ se ka zone ta u yɛrɛ ye maintenant minnu fana ye couturière ye olu caman bɛ k'i fara ɲɔgɔn kan sisan ka atelier dayɛlɛ u yɛrɛ o de gɛlɛya y'o de fɔ o de ye gɛlɛya yɛrɛ n'a sɔrɔ partenaire b'an dɛmɛ sisan quoi microcrédit d'olu ma sisan b'a sɔrɔ an taara ɲɛfɛ mais sans garantie o musomaninw garantie t'u bolo k'a da banque ninnu na pour que u ka se ka crédit sɔrɔ fo n'an yɛrɛ y'a débrouiller ka machine kelen-kelenninw sɔrɔ u yɛrɛ ye ani n'u yɛrɛ sera ka économie min kɛ an b'u dege baara wɛrɛw la u bɛ tobili kɛ an b'u dege parce que dimanche baarakɛla tɛ na u yɛrɛ de b'u ka tobili kɛ bon wagati dɔw fana la ni an bɛ congé vacances la yɔrɔ vacances ba ni congé ninnu activité tɛ yen donc an b'a fɔ o ma activité extrascolaire u bɛ tobilininw dege i n'a fɔ akara dilan ninnu furufuru dilan basi ninnu ni to u yɛrɛ b'u dege fɛn misɛnnin caman na ani mɔnikurubɔ ninnu ni fɛnw an b'u dege o la maintenant kalali fana bɛ yen u b'o kɛ musoya tɛ taa kalali kɔ ni sisan tɛ fɔlɔ muso ninnu machine kelen-kelen tun bɛ bɛɛ bolo i ka du kɔnɔ ka butɔninw sigi ka fini fara-faralenninw kala-kala musomanin bɛɛ kan ka se o la fɛn fɛn kɔni bɛ Djigia Bon na bɛɛ bɛ se k'i ka bɔrɔtɔ kala i yɛrɛ bɛɛ bɛ se k'i ka sange réparer i yɛrɛ bɛɛ bɛ se k'i ka fini kala bɔrɔtɔlen kala i yɛrɛ
dɛmɛbagaw b'an na ala barika la an ka dɛmɛbaga fɔlɔ ye alimanw ye ka association danbe fara o kan ani fondation malitel fondation orange ani alfargo an bɛ se ka fɔ olu de ye an dɛmɛbagaw ye an bɛ gɛlɛya min sɔrɔ an ka baara kɔnɔna na bon a fɔlɔ yɛrɛ ye bon an kɔni musomanin dɔw ka famille kuma dɔ la an n'u tɛ bɛn parce que n'i ye dɔw den minɛ gɛlɛya kɔnɔna cogo dɔ la a bɛ kɔnɔ ko den nana nafigiya ni fɛn kɔ o bɛ ban den na o bɛ yen nɔ bon minnu fana furula joona n'olu banna cɛ la k'olu ye 4 ni 5 u bɛ boli ka na an fɛ n'an y'u dɛmɛ i b'a sɔrɔ ni famille fana tɛ bɛn donc mais u bɛ bɛn a la dɔɔni dɔɔni o fana gɛlɛya b'an kan mais an bɛ se ka gɛlɛya min yɛrɛ b'an kan n'o ye dɛmɛko gɛlɛya ye o ye gouvernement kɔni kɛ mako kɔni tɛ anw na depuis anw sigira an kɔni bolila ka boli éducation kɔ ka boli développement social kɔ ka boli ministère de la femme kɔ u bɛ k'an balancer dɔrɔn mɔgɔ si ka dɛmɛ tɛ ka se anw ma privé de kɔni bɛ k'an dɛmɛ gouvernement ma an dɛmɛ fɔlɔ i ko ta ko wari tɛ gouvernement kun wari tɛ gouvernement kun an kɔni o gɛlɛya bɛ an kan parce que n'an ye dɛmɛbaga sɔrɔ a kana anw fana an ka musomanin caman dɛmɛ o ka di an ye bi in na maliyɛn den bɛɛ ka se ka bɔ dibi la an y'o de fɔ bɛɛ tɛ kɛ bureau kɔnɔ baarakɛla ye bɛɛ tɛ kɛ fɛntigi mais n'i b'i bolo kɔ n'a ɲɛ bɔ ɲɔgɔn na diɲɛlatigɛ la a bɛ musow dɛmɛ an dun ka kulekan ye ko ka musow dɛmɛ muso tɛ se ka dɛmɛ n'a ma dɔɔnin kalan muso n'a ye dɔɔnin kalan o dɛmɛ ka di mais min ma dɔɔnin kalan o ma nɔgɔn dɛ